Ko min ye Ala y'an dan dancogo min na, un, Bukari an n'o de kan ka sa, awɔ, nka n'i ye nin cɛbakɔrɔ in lajɛ, an, Bukari ale kɔni kɛn bɛ ka tigɛ a ka cɛbakɔrɔya la, un, Bukari ni k'a yɛrɛ manugu k'a kɛ muso ye, un, npogotiginin cananjan san 15, un, sɛbɛnnikɛla ka fɔ la, unhun, Bukari nin ko in a kɛra dugu min na o de ye Samaya, ah. Samaya yɛrɛ a bɛ Bamakɔ ale kɛrɛfɛ, Bukari nka a bɛ maa kofɔlen min kan, o tɔgɔ ye ko Batɔsi Tarawele, Batɔma Tarawele min ye o y'a muso npogotigi tɔgɔ ye, nka cɛbakɔrɔ belebele jamujan, Bukari a cɛbakɔrɔ o tuma o de ye Bukari ye, sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Batɔsi Tarawele lajɛ, Bukari i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ min maa don o ye kofilancɛ ka don ale bɛ Kulukoro o mara la Bukari cɛbakɔrɔ don Ala y'a da cɛ don Bukari ka da la k'a fɔ a bɔr'u ka du kɔnɔ daliba dali dusu kɔnɔna la Bukari a bɛ waati jan bɔ ni ka diɲɛ minɛ a kun fɛ Bukari Ala kɔni y'a sigiyɔrɔ bɛn yɔrɔ ma o ye Samaya ye Samaya o tuma ale filɛ Bamakɔ dafɛ min ye Manden ye sɛbɛnnikɛla ko Bukari n'i y'a lajɛ min ye Bukari ye a filɛ nin ye Bukari ni ka to ka munumunu salo kɛ yɔrɔw la Ala y'a kɛ don dɔ min ye bada Bukari b'a ye k'a fɔ ani npogotiginin dɔw donna ɲɔgɔn na a diyara olu ye Bukari b'a ye k'a fɔ olu kɔni y'a ɲininka kuma wɛrɛ ma bɔ a da kɔnɔ makari ni hinɛ kuma kɔ sabu min ye cɛbakɔrɔ Bukari ye Bukari musoya de filɛ nin ka diya ye Bukari ni k'a yɛrɛ masigi ka bɔ cɛya la ka sin k'a kɛ npogotiginin san 15 ye N'i ɲɛ cunna kan ka ban i b'a fɔ ko npogotigi na yan sɛbɛnnikɛla ko Bukari min ye kuma bɛɛ kuma bɛɛ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔda la Bukari min ye bada a ma ɲɛ min kɔ min kɔni y'a jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o ye npogotiginin lakika ye Bukari a nana ko diya u ye o filɛ nin k'a ɲininka k'a dɔdɔlima min ye Bukari ye aa Bukari a ye kuma minnu ta k'o sɛgɛrɛ n'o ye hinɛ ni makari ye Bukari k'a jira k'a fɔ ko ale fa sara ba sara Bukari ko ale tanti dɔ bɛ yen o de kɔni kɛra maa jugu ye sa o ɲɛ tɛ fɛ ka da ale kan kuma bɛɛ o b'ale ba dɛbɛ gosi Bukari min kɔni ale tɛ dumuni sɔrɔ ka dun ale kɔni kɛn bɛ du kɔnɔ mango ye a ma ɲɛ min kɔ sa ale kɔni y'a kanu sa ni k'a senfa ka bɔ du kɔnɔ ko n'o tɛ ko gɛrɛntɛ kɔni o b'ale fa don dɔn sɛbɛnnikɛla ko o lakikaw yɛrɛ ɲɔgɔnna ko m'o delila ka kɛ Bukari min kɔni npogotiginin min taara n'a y'u ka du kɔnɔ Samaya o somɔgɔw sinna ka kuma in lamɛn min ye Bukari nɔfɛ dɔdɔli dɔ Bukari k'a ye k'a fɔ ni ɲɔgɔnnaw delila ka kɛ min ye danna juguya ye o bɛ jamana in kɔnɔ kabini lawale a hinɛ donn'u la a makari donn'u la u y'a kɛ u dɔ ye Bukari u ka du kɔnɔ ni k'a bisimila musoya baara minnu bɛ n'o ye minɛnko min ye ɲɔsusu ye ka taa bila tobili la ni cɛbakɔrɔ kuwafa n'o ye Bukari ye a bɛ nin bɛɛ kɛ so kɔnɔ Sɛbɛnnikɛla ko Bukari kabini tile kelen tile fila min ye kalo kelen ye ka n'a bila fo san 4 na cɛ tɛ muso tɛ du kɔnɔ maa min ye ni cɛbakɔrɔ dɔn ko min ye ni cɛbakɔrɔ dɔn ko cɛ don Bukari k'a to musoya wale la Bukari a filɛ nin ka don tulumu de la produit k'a yɛrɛ bilen bi cɔricɔri Bukari min ye mèche chapeau ye olu de b'a kun na waati bɛɛ Sɛbɛnnikɛla ko n'a ye to tobi i b'a fɔ ko musobakɔrɔ n'a ye na tobi a ka na ka di ye a bɛ yɔrɔ furan k'a jɛ min ye ɲɔsusu ye fo a bɛ nporon ci ɲɔsusu kɛtɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn o fɛn ye musoya baara ye Bukari n'i y'a tigɛ o la abada i t'i sigasiga n'abada ko muso tɛ sɛbɛnnikɛla ko k'a to de kɔnɔ a ye maa nisɔndiya don Bukari ka da la k'a fɔ nin bɛɛ ka di ye bɛɛ lajɛlen ko ko Batɔsi Batɔsi ye Bukari min ye Batɔsi Tarawele ye Bukari k'a to de sigi kɔnɔna la don dɔ min kɔni cɛbakɔrɔ dɔ ye fugusa fugusa o de filɛ nin ka na Batɔsi ye Bukari ni ka ɲɛbɔ Batɔsi fɛ k'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛna Batɔsi furu sabu nin ye muso ye muso min kolokololen don a ka baara ka d'a ye wa maa majiginnenba sɛbɛnnikɛla ko min ye Batɔsi a bɛ du min kɔnɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni ye Batɔsi de minɛ hinɛ ni makari la nka olu woloden tɛ olu ta kɔni ye ɲumanya ye o tuma k'u ka Batɔsi somaw ɲini woro bɛ taa di maa minnu ma Batɔsi Bukari a sinna ka nimoro dɔ di o tuma nin ye ne somaw ka nimoro ye a y'u wele woro kan ka di hakilina minnu kan Bukari ja a n'o tigi bɛnna kan a ka PDA dɛ min ye o tigi b'o bɛɛ lajɛlen kalama weleli kɛlen o nimoro fɛ o ko siga kɔni t'a la Batɔsi anw den don min ye denmisɛnnin kololen don npogotiginin don Bukari a ka ko man ca o tuma baasi foyi t'a la woro kan ka di cogo minnu na min ye furu nafolo minnu kan ka bɔ Bukari a y'o bɛɛ ɲɛf'u ye k'o ban wa cɛbakɔrɔ min bɔra Batɔsi nɔfɛ o y'o bɛɛ lajɛlen sara k'o ban pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye woro bɔlen ka taa bila furu nafolo sarali la Bukari min ye worotila nana kɛ worotila bannen ye Bukari u y'a kanu sa ni ka balani show dɔ k'o kɛ min ye Batɔsi ka furu min ye fiançailles ye Bukari o balani show kɛnɛna de la aa fali yera sange kɔrɔ Bukari min kɔni sigiɲɔgɔn bɔra jama bɔra jije duman dɔ bɛ jije nana ka talaku o daminɛ. Bukari min ye fɔliw bɛ kɛ, Bukari a ma ɲa min kɔ Batɔsi yɛrɛ n'ale yɛrɛ ye kɔɲɔmuso kurakurani ye, Batɔsi min kɔni jije ye sa, a ye Batɔsi sama ni ka don kɛnɛ kan Batɔsi a ka se k'a sen namaga. Bukari kɔni. Sɛbɛnnikɛla ko min ye Batɔsi Tarawele ye k'a to sen namaga la, Bukari dɔ de sigilen bɛ kɛrɛfɛ, olu ye Batɔsi lajɛ k'a lajɛ, Bukari fo k'u hawula ta k'a jira k'a fɔ nin ye muso ye. Sɛbɛnnikɛla ko Bukari olu kɔni de wulila sa, Bukari min kɔni Batɔsi ye sa k'a lakuma ɲɔgɔnya ka ɲininkali busamisɛn k'a la, Bukari k'u to la k'u tɛgɛ maga farikolo la, min y'a kunna chapeau ye dɛ, dɔ sinna k'o sama ka bɔ a la ten. Sɛbɛnnikɛla ko chapeau samani ka bɔ kun na, aa min ye Batɔsi Tarawele ni npogotiginin n'a ka min kɔni balani so kɔɲɔ o worokila bɛ ka kɛ, Bukari b'a ye k'a fɔ Batɔsi sinna k'a danbere ten ni k'a ɲɛ kumu. Aa sɛbɛnnikɛla ko chapeau bɔla kunkolo la, u ye taafe min fana b'a la, dɔ fana sinna k'i ja gɛlɛya k'o sama ka bɔ yen, foyi ma ye ni sifɔnw sinna ka buruburu dugu ma. Sɛbɛnnikɛla ko Bukari n'i y'a lajɛ Batɔsi kɔni k'a ye maaninfin kamana gan kosɛbɛ san 1 fo san 4, maa si m'a dɔn k'a fɔ ko Batɔsi kamalenkɔrɔ k'o ye cɛbakɔrɔ de ye, k'o tɛ muso ye. Bukari fo ka n'a bila Batɔsi ale ka furuli waati ma, Bukari ko nin bɛ se ka kɛ cogo di, dabɔ kama don wa, walima an mago de t'a ko la wa, Bukari walima Batɔsi ye mun de kɛ maaw la k'u da siri u ka se ka dɛsɛ ka ko in na. Olu de ma ko ɲɛɲini. Min ye Batɔsi ye, Bukari tiɲɛ kɔni bangelen, Bukari u y'a ye k'a fɔ sa nin ye kamalenkɔrɔ belebele jamujan ye, Bukari maa min kɔni ban cɛya ma ni ka tugu musoya de kɔ. Bukari n'i y'a lajɛ Batɔsi a ye fɛn minnu k'a yɛrɛ la, dɔw yɛrɛ kɔni y'u ala kale k'a jira k'a fɔ k'olu kɔni tɛ se ka da labada chapeau bɔlen Batɔsi kun la ko nin ye kamalenkɔrɔ ye, sabu produit o kuma o mana kɛ cɛbakɔrɔ la cogo cogo ko dan b'o la. Batɔsi ka produit k'a y'a minɛ fo k'a dama tɛmɛ, wa min ye a yɛlɛ ɲin yɛrɛ, a y'a dawolo bɛɛ susu ka ɲintaraw bɛɛ susu, a b'a fɔ ko muso. Sɛbɛnnikɛla ko Batɔsi k'i ban cɛya la k'a kɛ musoya ye, mun de y'a bila nin na? O tuma min kɔni ye Batɔsi somaw ka taa bila a tun bɛ mara la don min kɔnɔna la, Bakari nin bɛɛ lajɛlen bɛ kamana gan na. Min kɔni ye lakanabaaw da donna nin ko la, Bakari u bɛ k'a ko lajɛ ɲɔgɔn bolo, nka maa min kɔni woro bɔ Batɔsi nɔfɛ, u kɛmɛ k'a bolo fila da kun ka kule ko bɔnɛ jumɛn jiginna ale kan, ka ni musoba bɔ in na ka dɛsɛ musobakɔrɔ la ka taa woro bɔ cɛbakɔrɔ nɔfɛ, o tuma k'ale bɛ sa ni nimisa ye fo kaburu kɔnɔ.